if any Bagam so meaning a dima, who be a cash wife of a bullet, to make a was you Gana. Bo alhamdulillah. Nine fine by some shows get them out. That's on the Kamota and the water. And that's what I'm Anaso kanga taibata naso manga taibata. Ago luga sware. Luga ni ada naso akan. Kone gata ne bata. Ko fa ni ko di ai. Flake. Na naso akan. E bata. O na maindu. Parce que wata musoka ni ado kene mawo. Na maindu. Ni ni ka shwa ni. Ti ka shwa indu ni akani amai. Na mai ni tuma ni era bulu amai stadio. Bang itu, if I never money ada berboleh tak? Muna, betul lah. Betul lah. Orang berang. Ayo, itu kan basi. Akan boleh temu. Ufla beka jabi, anyana. Ambali make, ayo minfo, anaya surabi kadoya ampara. Abike dugu mana jabi dutigi chaman be nu wuli la be sira mena ka baraka yoro la ka soro matu fawfu u matu bawfu idu mana ke chowo ikangi ka programme ke ka beni masano ni e be ta baraka yoro kunto soko no binda halaya fenfena itado u ka kenewa itado kongo bula wa itado adusu kasilendo wa itado ni ya me ko bara ngo do ne yike mo wa yake na damo ki play ka bara ngi muna o minati doana muna antiki amma saufe ma bi mo ne soro do ko le ko ka tele masaka o fenti ala ta ko fe donc dew munu be ka no wali yake mu be wuli ko preserendo ou bien ka iri do bu masauche kati jodro mama bonjour preserendo ta bara ke rola fende do femino na mai donc ni d'abord de mo minu ka para yini u ka do ka fo bi fena fili u bolo femina u ka essayer u ka erreur corriger masa ti fenfie be to madola abu dini u be ka wili ko kle gana na ka ta para ka yoro amafo asele ngoro ko para ka yoro la komna ko ma allo ini soba la lay du je ne bi boti afi quoi na na para yoro la du je mais à quoi ça sert à tout faire donc dem ka do ko foko masai masadi de hal ni kulo e kaba kolo so be ki kala na ki ni kala ki se ko kutu ba be isle tu resteras toujours son fils donc de golo ko fait flague to kele ambali maki ale funa yemi fo de un bana ni de mabi o de la fen chama bi ka fereki sariya ya jira ko min ka di mini ko ko lu di nyoma chien do gatuma do fana la ci se ba fana te fen du yere ke ka ka di ko du ko na la bi du chama bi kasibi ka so bu ya ke pro so yi nyaki dalen do masa chama nyala ka so bu ya ke pro so yi wa o kile fana ni ya ta sens contraire fait pro so koroba do fana bi minu fana ka ko ka kele so ka fasa muruda ka go sabula do fana be nu ye muso proposer denye ni de maso go muso ta de na ni muso ni ko fana ko ku ya bi da samle na bana ko ta kan ga muso ni kilende be du ni che do be da kan do o tuma na manya ka kerati anga ni na anga glani ya ma dolena anga da hakili plan du sunye furu an shi se ka ta ka shito bura muso koroba ni bura muso jini i pousser ki place ya ni bura muso koroba be ko bura muso jini ni pousser kana na ya sore mani mange abike barai Bromso koroba fana ni fana ma nyumange kata hali tale shudida sabla sonso na nafo ni ma kulia samba so ala ndo ya tabaru ko wala fuga hakili jigi bromso la shudida wa otuma yetere ba fu fla be ni sera kepikele bodi flaga flama ni ko di kena jam ma cha ko ni jora le no fo ke nyaawu su flaga Entah lah tu main. No, ayah kau film pun. Ayah kau t-shirt pun kasih pun.
e tɔgɔ Ne tɔgɔ Bintu Kulibali. Kulibali a bamananmuso Bintu a y'u lamɛn aw de bɛna ninnu juger ne ko muso jumɛn de bɛ wele ko muso sabatilen i bɛ fɛn fɛn dɔn musoya kan i b'a fɔ muso sabatilen ye muso sugu jumɛn ye micro b'i bolo a ye tɛgɛrɛ fɔ Bintu ye. Muso sabatilen ye muso min ye o ye muso ye mun jogo ka ɲi a n'a ŋaniya ka ɲi a n'a sabalilen don. Min jogo ka ɲi a ŋaniya ka ɲi a sabalilen don saba o tɛ a y'a jate nɔfɛ a d'a ma i tɔgɔ. Ne tɔgɔ Asa Jakite. Asa Jakite e fana y'an ka jɔnmusonin ye Asa muso sabatilen o ye muso sugu jumɛn ye. Muso sabatilen o ye muso sugu min ye muso mun ɲinɛ ka sabali ne tɛ se kuma la. E tɛ se kuma la o tuma e ka micro di ma e ka t'i sigi kelen ka na jɔn bɛ se kuma la Tu Kulubali. Orogatu Kulubali. Akaya. Muso sabatilen. Ne hakila muso sabatilen kɔni bamananya na anw fɛ Segu. Muso silamɛya kɔfɛ. Cɛlakaw bonyalen kɔfɛ i ka bonya kan ka se mɔgɔ ma o bonya bɛɛ kɔfɛ. Muso min kuma yɔrɔ man ca. A senna man ca. Muso min sabatilen don. A bɛ furu dɔn. A bɛ furu kunkanko dɔn. A b'a yɛrɛ dɔn. A bɛ mɔgɔw dɔn. Ne bolo o de ye muso sabatilen. A ye tɛgɛrɛ fɔ a ye. E fana dun. Anula. Muso anula. Ne yɛrɛ kɔni ye muso sabatilen kɛ muso min ye. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Asata Jara. Ne ye muso sabatilen kɛ muso min ye. Muso min bɛ yen n'a taama yɔrɔ ma ca. A da tɛ don kuma na. Muso min bɛ yen kuma ma sara la a da t'a la. A yala yɔrɔ ma ca. N'a buran ko ko mun a yɛrɛ ko kun. A b'a cɛw bonya a b'a cɛ dɔgɔninw bonya. Ne yɛrɛ y'o kɛ muso sabatilen ye. I bilala mun na i b'a kɛ o cogoya de la. O de ye muso sabatilen ye. An b'aw fo aw bɛɛ ka jaabi a fisayara de an ko muso sabatilen sabati ti daminɛ furu kɔnɔ an tɛ denmisɛnnin dɔw ye an b'a fɔ ma ko karisa sabatilen don a muɲunen don karisa ka adamadenya yɛrɛ de taabolo ka ɲi denmisɛnnin fitininw don i b'a sɔrɔ a ka kow man ca ka sɔrɔ hali cɛlasigi dɔrɔn tɛ se musow bɛ kɛ muso ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka se cɛlasigi ma tiɲɛ waa nkalon mais ne ye mun de kɛ aw la ne bɛ ka nin bɛɛ fɔ aw fana tɛ tɛgɛrɛ fɔ ne kun a lajɛ a cɛ jugu a jugu muso sabatilen muso min ni Ala y'a sɔn sabali yɛrɛ la fɔlɔ une femme soumise a sabalilen don a ma jiginen don muso sabatilen a taa yɔrɔ man ca a b'a dɔn a b'i sen da yɔrɔ min a b'a sigi yɔrɔ dɔn a b'a jɔ yɔrɔ dɔn a b'a taa yɔrɔ dɔn a b'a kuma da a b'o contrôler a ka kan ka min fɔ a man kan ka min fɔ a bi bonya se a yɛrɛ ma a b'a se mɔgɔ wɛrɛw ma a bi bɛɛ bonya hali denmisɛnnin cinin a ka bonya bɛ s'i ma muso sabatilen i b'a sɔrɔ hali du kɔnɔna la a nogo man jugu wa du kɔnɔna la tuma bɛɛ ale de b'a ɲini ka bɛn ni kelenya la don du kɔnɔ wa du kɔnɔna la fana i b'a sɔrɔ a pɛrɛlen don sanga ni waati ka yafa mɔgɔw ma u b'a k'a la mais a b'i yafa wa du kɔnɔna fana na i b'a sɔrɔ ale de tɔɔrɔlen don kosɛbɛ parce que a ti kuma a bɛ fɛn bɛɛ yafa wa bɛɛ b'a k'a la a b'a kun a fɛ mais a bɛ baara kɛ n'o ye a bɛ dilanli kɛ n'o ye ka adamadenya dilan o kɔnɔ donc o n'a ɲɔgɔnna bɛ mɔgɔ min na a bɛ fɔ o ma ko muso sabatilen nka belebeleba kelen bɛ yen o belebeleba kelen ye fɛn jumɛn ye mɔgɔ si da ma s'a ma yan mɔgɔ b'i kɛ muso sabatilen nɔgɔ kan est-ce que mɔgɔ i bɛ sabati nɔgɔ kan munna aw ma nɔgɔ fɔ nɔgɔ ye musoya la fɛn belebeleba de
nɔgɔ kɛnɛ kan ta nɔgɔ dogolen nɔgɔ fa si ma ɲi muso la muso min ma se k'a yɛrɛ jɛya o bɛ se ka taga mɔgɔ wɛrɛ jɛya wallahi ni denmisɛnninya la n'i ma jɛya min ta wallahi n'i kɔrɔbayara i t'o jɛya sɔrɔ parce que n'i kɔrɔbayara cɛ la don min na denbatigiya bɛ na bɔ kun ka bɔ sen ka bɛ na e tagara cɛla la tuma min na e bɛ biribiratɔ muso kuntigiya la i bɛ continuer n'o de ye pour toujours o de ye nin a diyara a diyara de a diyara o kuma seli fila teze a ye tɛgɛrɛ ba f'a ye donc aw ye leçon sɔrɔ a kɔnɔ wa a dabɔkun ye o de ye ne yɛrɛ kɔntanna kosɛbɛ parce que bi musomisɛnninw ka ca yan musomisɛnninw olu de ta ye nin émission sugu ye o tuma la a y'aw hakili to nin n'a ɲɔgɔnna la ne ko an bɛ kɔɲɔ kɛ o an bɛ kurun bila an denw kun n bɛ denbaw de kɔni fɛ yen denbaw madame s'il vous plaît awɔ n bɛ denbaw de kɔ Worokiya aw bɛ kurun bila aw denw kun mun na an bɛ kurun bila an denw kun awɔ basigi kama kɔɲɔ yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni kurun tɛ ni den kɔni furu i ka sigilan kurun yɛrɛ ye fɛnba de ye anw bolo awɔ i n'a fɔ fɛn jumɛn a bɛ ladamu awɔ ladamu ani k'i sigi i bolo ma awɔ i ka d'accord i ye dɔ fɔ kurun nin bɛɛ b'a kɔnɔ mais o tana bi kurun na tana b'a la awɔ a tana ye jumɛn kurun tana ayiwa ayiwa ayi kɔdi t'a la o an b'a fɔ n'i b'a dɔn dɔrɔn an b'a fɔ kɔdi foyi t'a la c'est pour que an ka se k'an denw kalan parce que furu bɛ ka tiɲɛ o anw de denw don n'anw m'o dilan jɔn b'u dilan ye an ti fɛn f'u ye u bɛ fɛn dɔn cogo di donc f'an ka fɛn dɔ de f'u ye u bɛ fɛn minnu faamu donc ni min de don Worokiya a ɲɛfɔ i denw ye ne tɛ ne ka mangoro wora ka ban a ɲɛfɔ i denw ye ayiwa ne denw an tulo b'a la sisan kɔni kurun de y'an ka laadala fɛn ye an bɛ chaise minnu ta k'an sigi o tɛ sigilan ye anw bolo sigilan kurun de ye sigilan o de yɛrɛ an bɛ kurun bila kun hali n'i bɛ tobili kɛ i ka sigilan kurun bɛ bi kun kɔɲɔ na i b'o de ta k'i sigi i bɛna taa yɔrɔ o yɔrɔ la i bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ la i ka kurun de b'i bolo kurun de bɛ kurun na a kun ye i ka sabati i ka sigi i ka kurun na. a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye merci Worokiya musow ba mikoro minɛ i tɔgɔ n'i jamu Amina. Mse anula. Nema na mega bitu jarai. Wanda hui. Yar ko isabu. Ku bora dio. Nda gomni. Nda lafiya. Se. Kuru. I bɛ se ka mun fɔ i denw ye kurun kan? Aw bɛ kurun bila aw denw kun kɔɲɔ la mun na? Kurun a bɛ bila denw kunna kun min na. Pour que kurun ye fɛn ye an ka laada fɛn de don. Bɛ kurun bila den kunna kun min na n'i taara ni kurun ye hali ni kɔɲɔmuso bɛ na a n'a ka minɛnw bɛ na ta a ka so. U bɛ pere ka don ni kurun de ye fɔlɔ a ka so. Munna? Kurun ni pour que furu ka ban sigi kɔnɔ. Ni muso sigira kurun kan ka tobili kɛ a bɛ furu ba sigi. Hali n'i bɛ sigi ka i cɛw ka fɛn kɛ i bɛ sigi kurun de kan. Awɔ. Kurun tana ye mun ye? Ne bolo tana t'a la. Ne kɔni bolo tana t'a la. Aw sɔnn'o ma? Aw ma sɔn? Tana bɛ buna adamaden na kuma tɛ i bolo fɛn ma. Mɔgɔ ka laada tɛ kelen ye mais sigilan kurun. Awɔ. Bɛɛ tɛ se ka sigi, bɛɛ man ka sigi a kan. Bɛɛ man ka sigi. An bangebagaw an bɛɛ ye jalaki kɛ ka tɛmɛ, an bɛɛ kun kora ka tɛmɛ. An bangebagaw b'a fɔ an ɲɛna. Awɔ. Sigilan kurun. C'est très important. N'i kɔni nana furuso la i ka sigilan kurun i man ka tɛ k'a foro kɛnɛma. I man ka tɛ k'a. A ye tɛgɛrɛ fɔ nin yɔrɔ in na. N'i tilara dɔrɔn
i b'i ka sigankuru ta i b'a la don i bolo i bɛ bɔ fara i bɛ bɔ n'a ye a man kan ka foroforo wa a man kan mɔgɔ wɛrɛ man ka sigi a kan ne kɔni o ye ne ka da o ye ka kuma ye. Dɛgɛdɛ an b'u fɔ a y'aw jɔ komi aw ye musow ye madame Dia bɛna safinɛ di aw ma o bɛ diya aw ye a ye tɛgɛrɛ f'u ye permettez émission in na o. Ne denw u bɔra ka fɛn fɛn min fɔ kurun kan o b'a la kurun bɛ bila muso kun i b'a ye ni kurun bɛ bila i kun kurun tɛ kɛ kelen ye u bɛ kurun kɛ kurun fila ye u bɛ kurun kɛ fila ye dɔ bɛ di kɔɲɔmuso ma a fila bɛɛ ye kɔɲɔmuso ta de ye mais dɔ bɛ d'a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ sigi min kan o y'a ka mɔtɔgɔla ye o kurun min b'i bolo n'i y'i sigi o kan k'o matarafa a b'i ka furu sinsin a b'i ka furu barika o kurun min bɛ d'i ma o kan ka k'i ka mɔtɔgɔla de ye i ka sigilan personnel n'i bɛ don gabugu kɔnɔ i n'a bɛ don ni su kora kana taa k'a sigilen to ka sɔrɔ i m'a lada a kɛrɛ kan o kurun n'i bɛ tobili kɛ ka n'a datugunan ta k'a kalaya i bolo ma yɔrɔ min na paraka k'a bila kurun kan n'i y'a bila kurun kan i sigiyɔrɔ bɛ kalaya kurun ma dabɔ o kama o kurun kelen in i b'a a fɛsɛ de k'a ko k'a jɛ i bɛ taa segukaw bara i b'a sɔrɔ kurun kolen jɛlen bɛ f'a bɛ k'i ɲɛna ko mɔgɔ tɛ sigi a kan nka i bɛ dɔw ye u bɛ tila k'o ta ka farini nɔɔni o kan ka pate yira ne ye nkalon tigɛ yan ne ma nkalon tigɛ donc o bɛ cogo min na i ka furu a bɛ kɛ kɔtɛ ɲatɛ de ye taabolo kelen tɛ la taasira t'i la o i b'i sɛgɛn i m'a min i m'a bɔ wa kurun a tɛ mun yira mɔgɔ fana la kurun b'a jira i la k'i ka bɛɛ kɛ kelen ye k'i nana i cɛla la k'i sigi ko nin bɛɛ ye kelen y'i bolo ko nin bɛɛ y'i kelen ta ye bɛɛ bɛ sigi kurun kan i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye i bɛ sigi kurun kan a bɛ so bisimila ye a bɛ fana bisimila ye a bɛ kalabanci bisimila ye a bɛ maa ɲuman bisimila ye a bɛ maa jugu bisimila ye i kɛra mɔgɔ sugu o sugu ye n'i y'i sigi kurun kan kurun b'a sigi ko bɛ sigi la donc kurun n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na a kana kulonkɛ kurun na mais dɔw bɛ sigi kurun kan n'u tilala tobili la yɔrɔ min na ka kurun to gabugu kɔnɔ ye haya so i ye kurun ye u ka mɔgɔ foyi t'a la mais i bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ a bɛ tiɲɛni k'i kun o tuma denmisɛnninw a y'aw hakili to nin na dɔw ka kurun bɛ jeni dɔw ka kurun bɛ jeni ka lɔgɔ da don ka tila ka bɔ ka lɔgɔ to lɔgɔ mɛnɛna fo ka na se kurun ma fo ka kurun jeni hali kunnabiri i b'a ye denmisɛnnin dɔw bolo denbaw an tɛ kuma an denw fɛ yanni don dɔ cɛ a tɛ taa k'an to koyi walahi ni anw lafiyara ni den ninnu ma lafiya on n'a rien fait an ma foyi kɛ donc fo an k'an den ninnu fo an k'u kɛ an teriw de ye depuis bɛ se 14 ans 13 ans ɲɔgɔnnaw la a ye denw gɛrɛ aw la fɔlɔ la taw olu ka taabolo n'an ka taabolo tɛ kelen ye n'an m'an denw gɛrɛ an yɛrɛ la an bɛ wele ko caman kɛ dɛ cɛw bɛ yen bi minnu bɛ ka malo san ka nasɔngɔ d'a kan ka den bila k'a t'a d'a somɔgɔw ma k'u k'a dege tobili la o fɔra e balolen ɲɛ ne ma sa e ma sa ala ka hinɛ k'u jara la a k'i da yɔrɔ n karamɔgɔ don dɔ la dɔ y'a wele ko ne bɛ n ka tile 15 la ko n cɛ terikɛw nana n bara ko ne ka malo ma sɔn a ko e ka malo ma sɔn ko mun kɛra ko ne bɛ k'a tobi a tɛ ka sɔn ka magaya a ye mun kɛ jaa ye gɔyɔ bila tulu la k'a jira ka sukɔnɔ bila tulu la k'a jira ka karɔti bila tulu la k'a jira ka forotomani bila tulu la k'a jira ka tila ka tuluba kɛ daga kɔnɔ ka malo suru a la k'o ka magaya o bɛ magaya mais a ye bamananmuso wele yɔrɔ min maliyɛnw jiriba binna
anw minnu b'a kɔ anw tɛ se ka a ka samara ka bɔ an sen ma an b'an se de kɛ mɛ an tɛ se k'a nɔ labila a y'i jɛya an ye dɛ nka ala ye bɛɛ da i da yɔrɔ de la o yɔrɔ bɛɛ a wulila a ko i cɛ terikɛw bɛ yen wa a ko wa bɛ yen a ko ji sigi t'a kan barama ta i ka ji kɛ t'a kan i k'a sigi bɛ na sisan a wulila o yɔrɔ bɛɛ la k'a ka mobili ta ka taa kini in ladilan k'a di den in ma ala k'a sara ye alijinɛ kɔnɔ o de la anw fana bɛ baara min na baara nɔgɔ tɛ dɛ walahi an fana bɛ baara min na baara nɔgɔ tɛ Umu Jara ye Mali jɔ de ka sɔrɔ ka t'i da Umu Jara ye du jɔ de ka sɔrɔ ka t'i da Umu Jara ye balimayaw dilan de fɔlɔ ka sɔrɔ ka t'i da ala k'a sara ye alijinɛ la aw bɛɛ ka dugawu k'a ye donc an bɛ bi émission in an b'a bila yan a kɛ to bɛ nin ka sɔn la la n'a ma da yan sa dɔrɔn fulamuso bɛ kɛ ne tiɲɛ